Afrique du Sud, Russiw ka jikanbatonba dɔ min bɛ wele ko Amiral Gorskov sera Cap Port kɔnɔ. Wulikajɔ baara kalandegiw bɛna kɛ Sud Afrique jamana ni Chine jamana cɛ. Nin y'a san kelen ye Moscou kelen don ka kɛlɛ bi Ukraine jamana kan. Tunisie jamanatigi Kais Saied ye jalaki bi fanga sinamatɔn jɛkulu tɔndenw caman kan minnu minɛlen don nin waati in na k'a fɔ k'u tun b'a fɛ ka dankari jamana la. Afrique du Sud, jamanatigi ka cakɛyɔrɔ ye laseliw kɛ sanji ka tiɲɛni nɔ kan kɛra sababu ye ka mɔgɔ 12 ɲɔgɔn faga u ka jamana kɔnɔ. Nigeria, tuma min na u ka jamanatigisi kalata ani wasaden kalataw dɔgɔdalen don. Jamanaden caman bɛ k'u ŋaniya yira ka taa politigiko fan fɛ min fanba bɛ ka kɛ ni donfiniw ye k'u ka bɛrɛbɛrɛli tɔn ka parti couleur yira. Liberia, Jeremiah Lloyd Cooper ye kalanfa ye subahana mansinw ani kunnafoniko fan fɛ. Ye ekɔlidenw ka bolimafɛn dɔ ta k'o kɛ a ka kalansira ye k'a yira ekɔlidenw na cogo min na u bɛ se ka subahana mansin labaara.